Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Nɛgɛ karafe, an ka taa dankun na. Dankunba la kolon tɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn bi tilegan in na ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw fo. An ka donsoya dɛmɛbaw ani donsoya sankɔrɔba tabaw, an bɛ olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo. Tununkɔrɔ degun degunba ni tubakɔrɔ degun degunbaw, minnu bɛ bɔ so ka taa fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye ni kana bunadamadenw na nisɔndiya, an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di o donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Maɲumanbaliw, foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw ta ye bi tilegan in na. K'a ka fɔ k'an ka somaw fo, domaw, wayibaw, jinɛtigiw barabara, foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni ka dan ka diinɛ ɲɛmaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Dugu mara masaw fɛn fɛn bɛ yen, ka daminɛ dugutigilakaw ka taa se an ka ngolomasiri taba fɛn fɛn ni olu bɛ anw ka dugu in kɔnɔ yan, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ninnu bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan sanuma a waati selen, jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye sibiridonyaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 na, keridonyaw fɛ ni o ye bi dimanche n'a ɲɔgɔnnaw ye, nɛgɛ kanɲɛ 13 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na, ka taa sɔrɔ k'a fɔ jɛ ka baara ye damuba ye anw fɛ yan. Aba Jakite, musow ka Aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, nin waati n'a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Musa Watara ale ma, Yaya Samakɛ Sinankuru ɲɛ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati na, karamɔgɔ Bekayi Kɔnɛ, réseau Mamilɔn ɲɛmaaba ani arajo Arc-en-Ciel ka tɛgɛ di ɲɛma hukumu kɔnɔnaw la. Bekayi Kɔnɛ, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, i k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen nin waati na, ka taa sɔrɔ arajo Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fode Sangare, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bugunikaw fɛ yan. Soma den na ba, doma den na ba, i k'a dɔn k'a fɔ wayibaw, fo ka taa se an ka moriden kalatigiw ma, domaw, i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se an ka donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, olu bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se arajo Arc-en-Ciel kanubantiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ karafe ni kuma galama, bi tilegan in na, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama. Bi baro bɛna daminɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ka an ka donsow baro, ka somaw baro ni ka jinɛtigiw baro, ka tila k'an ka domaw baro, ka wayibaw baro. Donsokɔni kanubaw, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw baro nin waati in na. Jigiya min talen bɛ ni k'a sigi association jigiyabulon cɛdenw olu kɔrɔ, karamɔgɔ Sɛki Umaru Tembeli a n'a ka cɛdenw, an bɛ jigiyabulon fo, ka sɛmɛyiri fo, ka cɛbɛn kɛnɛ fo. Nɛgɛ karafe ni ka Arakimali cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na. I k'a dɔn k'a fɔ olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, k'a dɔn k'a fɔ donsoya dɛmɛ tɔnw de anw fɛ faso Maliba in ale kɔnɔ yan. Foli dilen kɔrɔ kɔ olu ma, bi tilegan in na, an ka donso, an ka somaw fɛn fɛn bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn kɛlen bɛ ka somaya ta tiɲɛ ye, fɛn fɛn kɛlen bɛ ka somaya ta i n'a fɔ manden kɔrɔlen kɛcogo, an b'olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ni o fɔra, a b'an hakili jigin Bɔlɔkɔrɔ Seyidu, Kiriba Seyidu, Bajinaba de Dankɔrɔba in, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Sɔgɔni Segu Jan, donsoya gun kan bi tilegan in na, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Karamɔgɔ Moribo Simaga, Miiri Moribo Jan, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Mɛnna Solomani Jan, Masabila Karim, Masabila Karim, ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Mamadu Kulubali, Wurenkaw fɛ yen, Dankɔrɔba nin k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Badugukaw fɛ yen nin waati na, Sitamamiri Komajinatigi, Dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Bugunikaw ka Sabani Sinɛ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Koninba Jakite, Kɔdugu Moriba denkɛ, Dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Bugunikaw ka Kɔlɔbɛ Kulubali, Dankɔrɔba in an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Vieux Samakɛ Bugulanci, ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Sɔgɔmada kelen morikɛ Segu Samakɛ, Bugunikaw fɛ yan nin waati na, k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se karamɔgɔ Adama Jakite yɛrɛ ma, Tula Adama, Bamakɔkaw fɛ nin waati na. Burama Fotigi Kulubali, Dankɔrɔba in k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Moribo ni Zumana Elhaji Soluba Fɔnba Gamaden ɲɔgɔn ye balo, k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se karamɔgɔ Nkabilen Sinɛnta ji la donso ni gere ka donso, ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati na. Karamɔgɔ Kaba Jara, Jigiyabulon Kaba. K'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, karamɔgɔ Sɛki Jalo ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn di aw bɛɛ lajɛlen ma, ko aw ni ko aw dansɔgɔ. Nɛgɛ karafe, bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye. An bɛ jɛ ka sira di karamɔgɔ Bukɔnɛ ale ma, ka dɔn k'a fɔ ale y'an ka donsonɔnifɔla funankɛnin dɔ fana ye. I ka dɔn k'a fɔ min fana bɛ fɛ k'i kun nabɔ ni basigi ni majigi, i ka dɔn k'a fɔ ani donsongɔni cɛjuru in, a bɛ somaw lakulonkɛ, a bɛ donsow lakulonkɛ, a bɛ domaw lakulonkɛ, a bɛ jinɛtigiw yɛrɛ fana lakulonkɛ, donsongɔni yɛrɛ fana kanubaw ni ka olu lakulonkɛ. Karamɔgɔ Bukɔnɛ ale ko cogo di? Samankɔ Madu Jan ka kalanden, aw dansɔgɔ ni ko. N'i bɛ isu kun la, i b'a kɛ turukuma kelen pe, ŋana kun bɛ turukuma kelen pe. N'i bɛ aburu kun la, aburuketa aburuketa, nin b'i kun la, n b'a kɛ turukuma kelen pe. N'i bɛ ɲangara kun la la, hali n'i bɛ tiɲɛ masa kun la, i b'a kɛ turukuma kelen pe. Bɛɛ tɛ tiɲɛ dɔn tugun dɛ. N'i bɛ fɛnjugu kun la la, Samankɔ ya nankama kun la. Keyita de ala le kɔma i ni su i su le siya tɛ se faden wadiri. Dibi bɛ dibiri, lɔnbaliya dibiri, kunfinya le dibiri, su dibi le dibiri, sarilo dibi le dibi bɛɛ ɲɛ tɛ, bɛɛ bɛ labɔ dibi ma di wadiri. Keyita i su wuli ye yan don ma da i lɔnbaliya dibi ye, su tɛ wuli mɛ i mana fure wuli a t'i jaabi. A bɛ fɔ ne ye ko caman ye ɲɛnama ye dunuya, i mana gɔni fɔ ye, i bɛ taa sɔrɔ o ye su wɔɔrɔ saya su wɔɔrɔ den kelen dusu ta ko man di. Isu wuli k'i lɔ kunbara ni nɔ di waati. Jalo i ni su lɔnbaliya dibi ye faden wadiri. Jalo i ni su diya sumuni ni su kameramani lebo lɔnbaliya dibi ni fa i ni su. I ka mɔgɔ ɲɛnama i filime, i mana mɔgɔlankolon min ye jama rɔ dunuya, o kana bɔ filimeli woro i bolo. Su tɛ wulila mugu le kun fɔ kɛnɛ diyala mɛ mugu mugu min ye ci la kun fɔ kɛnɛ kan, n'o tun ye ci la sogo la ye, a fɔ an na ban sogo dunna. Dansɔgɔ. Ka kureja kɔrɔkɛ wele, Mamuru wele ye ka Ami fakɛ o barika la, Mamuru barika la lolo. Dansɔgɔ. A ka bo kɛ kɔnɔ di fa wɛnnu fila ni furujɛ ye ko caman kɛ Fati fakɛ wele bolo, a manba fakɛ wele tɔ su tɛ wuli dɛ. N tɛna wolo fa ɲuman kɔ ye diɲɛ ala la ne na isa fakɛ o ko ɲuman nɔ. Fabu fakɛ welele, aburu kɔrɔkɛ wele, Burama kɔrɔkɛ wele kan karunga lale sunu dɔ fa ala bɛ se dɔbɔlen ni lalibagaw la ala ye. Aa neni kɔni isu ni su ne ni dɔgɔ ba dɔw kɛ kana jigin la, a ko ne kɔnɔ ma bu kɔnɛ gɔnifɔ bu ne bɔlen muso caman kɔ, soma bɛ nɛgɛ ka na wari dun dunuya mɛ ne wale turabu da isu fɛ. Isu ko ko ne tɛ muso nin sɔrɔ ko n ka nafɛ, hali sini ne ma muso sɔrɔ ɲɛjugu ɲɛ o fɔlen ne kɔnɔ n'u ye cɛ bɛɛ tɔgɔ i kɔ. Dansɔgɔ. Kongo dibi. N'o tɛ i y'o kuma fa ye lon min a wale Burukina, i y'o kuma fa ye lon min a yɔrɔ caman ɲɛna mɛ muso furulen ka tila ka invité furu siri yɔrɔ o yɔrɔ dunuya. A ko ne ma k'i ye turabu yɔrɔ dunuya, ne n'o ye mɔgɔ fila baro kɛ dɛ, ne k'i tɔgɔ mɛn mi tɔgɔ jugu mɛn, ne m'i la mana mana kuma mɛn lon si o nɔ la i la. Mais i mana ne sɔrɔ jamu na misɔn tɔgɔ mais n tɛ tɔgɔ dila mɔgɔ ma fu filaki tugun sabu a yi mana 10 000 minɛ soju la a yi miiri tɛ jiginna gɔnifɔla i la so o ye n dimina dɛ. Sanfura dannen nata la dugufura dannen nata la ala ye sanfura dan ten dunuya ka dugufura dan dunuya o dannen kira kanu na ye o tɛ wuya ye ala ma dunya dan ten fu ala ma sanfura dan fu mun na ne bɛ gɔni fɔ ten fu ala ma an dan k'an bila dugukolo kan ten fu dɛ a y'an dan k'an ka bato dunuya n'an ma bato a b'a don jahanɛmɛ kɔnɔ fa dunuya ni min y'a bato a b'o don wari jinɛ o rɔ a m'an dan ten fu ne tɛ gɔni fɔ ten fu tugun. Karamɔgɔw aw ni ko hali ni nin ye muso mɛn n'i kun sigi la a ye sigi la nata dɔ la dɛ. Senkolaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Isu nso jama ko dilan mansaw an bɛ aw ne fo. kisi jamakɔrɔ malo ma ni mɔdiri ne mana tigɛ mɔgɔ la n ti wele la wa mana tigɛ mɔgɔ la n tɛ se la so dɛ musalaka kɔnɔ tɛ boye musalaka kɔnɔ tɛ boye ala ye. Aw ni ko aw dansɔgɔ an bɛ foli di kanuba ni ladabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma dosokɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo nin tun ye Wɛnsɛn Bu Kɔnɛ k'a dɔn k'a fɔ ale ka nɔrɔbila ye bi tilegan in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafin na k'a dɔn k'a fɔ ka yira aw la k'a fɔ nin dankɔrɔba min jurufɔ kan filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ funankɛnin fitinin don dosokɔni fɔ kɔnɔ bi i k'a dɔn k'a fɔ a b'a la bi ni ka sen da karamɔgɔkɛ senda n'o la karamɔgɔ Samankɔ Madu Jan k'a dɔn k'a fɔ ale ka kalanden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana don a bɛ dosokɔni cɛjuru in fɔ ni basigi ye k'a dɔn k'a fɔ k'a fɔ ni majigi yɛrɛ fana ye walasa bɛɛ lajɛlen ka se ni k'i ta ta sɔrɔ a la an bɛ foli di an kanubaw ma lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn bɛ yen nin waati na minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ an ka dankɔrɔba in karamɔgɔ Sape Madrilɛn Sape an b'a sɔrɔ ni ka fo yɔrɔ an jɛra ka ca kɛ nin kumaso kelen in ale kɔnɔ yan nka bi k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ Bamakɔkaw fɛ yen an b'a sɔrɔ ni ka fo nin waati in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ ani ta ani sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di karamɔgɔ Sidibe ma k'a dɔn k'a fɔ an cakɛ ɲɔgɔn don k'a dɔn k'a fɔ radio La Voix du Mali la Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na dankɔrɔba in k'a ni ko k'a dansɔgɔ an bɛ jɛ ka sira di k'a dɔn k'a fɔ an ka jurufɔ kɔnɔ Sɛnsɛn Numucɛ Kɔnɛ a ye min fɔ Ɲarakɔkaw ka yajan Ɲarakɔkaw ka bali Ɲarakɔkaw ka donso ko Bɔlɔkɔrɔ Seyidu filanin teri a ye min fɔ ale ɲɛna ka diya ni ka o lamɛn ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nin kɛra Bugunikaw fɛ yan Bɔlɔkɔrɔ Seyidu ka tiɲɛsɔn senfɛ Malikɛ tora sa mugu kan Mali danu na dundon ka ɲɛ korowari jula ye ne wula nabara faama faama lɔnfɔli lamɛn sɛnsɛn siraba ŋɔnɔ lɔnfɔli ka n bolo mɛla numusolo lɔnfɔli ka n bolo kɔla burama ŋɔnɔ lɔnfɔli ka n ye bufala kaluturo lɔnfɔli ka n ye bufala daramani lɔnfɔli lamɛn habolo kala jigi soferi lɔnfɔli ka n ye ɲakarakɔya a ŋɔnɔ lɔnfɔli ka n ye jɛmɛfalo wara lɔnfɔli ka n ye ala ka sumala ma ten nka ya sabali a jɔbɔ mankan na nka ya sabali yan ne taara na donso nkɔni f'i ye nka mɔgɔ ka ca o kosɔn ne fana somanu fasa f'i ye ka donso kankara fasa f'i ye cɛlajɛ kɛnɛ kan i ma dunun ka mɛn a ɲagara kɔ kɔnɔ k'i ma dunun ka mɛn belebele ya belebele ni wula sogo ya saya sira ya ja ni wula jarakɛ ɲininka tɛ dankarankara si ma jara cɛ ma koloba kari jara muso ma sɛbɛn ma susu jarakɛ ɲininka tɛ malo ka bɔ ɲagara kɔ N'o tɛ Madrilɛn Champe donso man ca. Sogo faaba in de ka ca, donsokɛ tɛ bɛn. Ma ɲagarako ma. Marifa yɛrɛ fana ciba in ka ca, donsokɛ tɛ bɛn. Dugu ɲɔgɔn ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka donsoya kɛ ka dɔn ka tila k'a kɔrɔ dɔn. Feere O tɛ sɔrɔ fɛn wɛrɛ foyi f'i cɛ ka donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn. Kun Wa donsoya yɛrɛ fana bɛ kalan jɔnni de fɛ ni k'a ɲɛdɔn? Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsokɔrɔbaw kɔni ani minnu yɛrɛ fana ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn, kalanden yɛrɛ fana bɛ se ka taa kalan min na olu ma ni ka donsoya in kalan ni k'a ɲɛdɔn. Cɛlajɛkɛnɛ cɛw bɛ min? N'o tɛ, donsoya ɲɛdɔnba in Yalale dɔgɔyara. Babugu. Donsoya yɛrɛ fana kɛba in yɛrɛ fana dɔgɔyara. Jamana Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni donsoya ko don, samakala k'i ya murujugu ni wula. Tubabukɛ ɲɔgɔnna donso tɛ yen. Olo ka kɔlɔnya ma tɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ olu de bɛ katikatiw ta Kɔlɔnya ma. ka bɔ nansaraw fɛ yen ka na anw fɛ yan ka olu kɔfɛla fa sogo sugu bɛɛ. Belebele la, belebele ni Anw wula. bɛ san caman kɛ sogo minnu kɔ ni ka olu faga. Sogo Nɛgɛ kɛrɛfɛ olu de bɛn'u jɔ seconde kelen ni k'o faga, k'o ta k'u bila u ka mobili kɔnɔ ka taa ni a ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nka u ni donsokɛ y'a ye kelen tɛ. Jɔn ye donsokɛ ye bi tile kɛ? Ma mugu cɛ mugu. Jɔn de bɛna donsoya yɛrɛ fana dɔn ni k'a kɔrɔ dɔn i n'a fɔ ɲarakɔkaw ka yaajan? Lɔni. Ɔ Dibi. Ɲagara ya an ko marasa ka ɲɛ. Ayi, an ko marasa lamɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin ye marasa ye, nin ni juru sen wɛrɛ tɛ kelen ye kɔni. Malikɛ kɛlɛbaga fo n ko marasa mande. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin fɔcogo yɛrɛ ni nkɔnijuru tɔw fɔcogo tɛ kelen ye. Nin ye donsokɛ minnu ta Kɔlɔtigi sofiri lo n ko marasa. Karankaran nɔ waraw kɔni, maɲumanbaliw kɔni, nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu ye donsoya kɔrɔ dɔn. Kima Ka marasa. donsoya k'a kɛcogo kɔrɔma na kɔni, n'i y'o donso kamerenw de ta ye kɔni, Mohamed Karafi ninnu n'u ɲɔgɔnnaw kɔni. Nana marasa. Salifutugula ka kalanden kɔni États-Unis. Nɛgɛ kɛrɛfɛ i n'a fɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele ninnu Ne fo ni marasa ye. A bɛ k'a fɔ dankɔrɔba min kunna a n'a ka kan kɔni. Marasa o. Ɲarakɔkaw ka yaja. Ne wuli fo ni marasa Nɛgɛ ye. kɛrɛfɛ min ye mɔgɔ na Mali minɛ boloɲɛ kelen Marasa pe. ye. Ne wala ɲininka marasa la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale bɛ kungo misi minɛ de i n'a fɔ sokɔnɔ misi bɛ minɛ cogo min na. Umaru Nɛgɛba n ko marasa. I bɛ kungo misi yɛrɛ fana fɔ donso caman ye, u t'a dɔn. Marasa ka ɲɛ. Barika ɲarakɔ y'a ye kungo misi la kɔni. Kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ min ye waranikɛlaw ka tulonkɛ la sa sɔgɔmada kelen. Mande. A ye don kelen pe ale bɔra k'a bɛ taa kungo yala la. Arima mugu cibaga lo n ko marasa. Ale ta ma kɛ ko n balila wala la k'a faga dɛ, ka wara kunnafoni fɔ a ye. Wara ni kunnafoni fɔra a ye yɔrɔ min na, ɲarakɔ y'a taar'i jɔ o yɔrɔ la. Marasa lamɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a ma taa dalemasigi la dɛ, a tun bɛ k'i tɔgɔma de ka wara in ɲini. A bɛ ka wara ɲini waati min na, wara yɛrɛ fana bɛ k'a ɲini kɔni, waranikala. Kɔnɔ. Wara in bɔlen kɔturu yololololo, nɛgɛ kɛrɛfɛ ne k'i kun kɛ dankɔrɔba in kan. Arima mugu cibaga. Walahi, a ye kabako da ka plomb de la. Donso man ca, bɛɛ tɛ donsoya ɲɛdɔn. Donsow, aw ni ko. Saya sira kiya marasa ka yakunɛ. Donsoya kɛbaw, aw ni ko. Donsoya yɛrɛ fana kanubaw ni ko. O de Sama kama ni marasa fɔra ɲarakɔ y'a jan kun yɔrɔ o yɔrɔ, Bakari Sangare namara faama, ne bɛ se ka dɔɔnin fɔ a kan. Kabako. Ala ka ŋana wala ya. E m'a ye san o san Samakɛla muruju tɔlɔma lɔ. Balakɔrɔkaw ka sayɛlɛma sen fɛ Balakɔrɔ, Mali la sɔgɔma. dankɔrɔba in bolo nɔ b'i ye ɲarakɔ y'a jan kɔni. Ah, an b'a fɔ bi tile in na. Nɛgɛ ma. Ne ka Nɛgɛ jasolakaw ka bakari kɔlɔ dankɔrɔba in, an b'a fɔ. Sugu ya saya sira. Ɲanikala ŋɔmɔni, ɲanikala jagara, Jagara. an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin Allah ko koyi. donsow don bana donso. Baro. Ah, kabako. Cɛla ɲɛgɛnɛ da ma dunu ka mɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka Bɔlɔkɔrɔkaw ka mɔgɔ minɛn kun, Ni wula ni su fɛn bɛɛ. Bɔlɔkɔrɔkaw ka Sedu Kolon kɔnɔ, tɛ, fɛn tɛ. Jɛnɛba Sedu kɔnɔ, Ko na kolon tɛ. Keriba denkɛ bi tile in na k'a ni ko ka dan. Maa yaya kɔli min faga ni toloma la. An bɛ taa Garalokaw fɛ yen bi tile. Tɛ dentigi. Karimu Sangare, Ala ma hinɛ n'ale la, Garalo donso b'a kɔnɔ. Jama di- Min ye Bakari Sangare namara faama la mɔ donso sugu la kɔnɔ. Fan dɔ nɔfɔli tɛ. An kɔrɔkɛ ba Sigiba Sangare vie, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a ka benɔgɔ fɔ. Ani dumuni fɔ K'u dun. bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan sɔgɔ. O tun bɛ min. Ah, kabako. Ya kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsow bɛ ka Ko yɛrɛ dɔgɔya. ye samakɛ ye. N'o tɛ, o dankɔrɔba min filɛ nin ye ka ko fɔ ɲɛnɛ. Karimu Sangare tun ye donso ye, bana Ni donso. sulabolo. Ale Donso. tun tɛ dala ka miiri ni donso Ka ye. dɔ wula fantan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a y'a ka ɲɛnamaya don ka ban, a ma sira fila tɔgɔma ni donsoya ye. O de fandigɛ fan nɔfɛ ɲugun. Ale de tun bɛ yiri dɔn ka tila k'a ladɔn. Wuli ka- Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka daminɛ yiri sanfɛ filabulu la, Nɛgɛ ma ka na fara la, ka na yiri kolo la, ka na lili la. Nuna sɔn. Dankɔrɔba min tun b'o dɔn, saya y'o suma o dimasɔli Garalokaw. Nɛgɛ. Karimu Sangare. Ya ni sula. Ah, kabako. Ah. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale ka sogo sogo min tun ka d'ale ye kungo kɔnɔ ni sogo bɛɛ, o tun ye dagbɛ. Kɔngɔ jula nɛgɛ ma. Ne tun donna a ka so, Wow, ne tun bɛ dagbɛ kunkolo gulon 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 ne fan bɛɛ fɛ. Si wulu nɛgɛ A ye ma. dagbɛ minnu faga kɔni, Kunji mugu yi tɔlɔma lɔ. Dagba tura sa dun kumakan ya. tellement que dagbɛ tun ka d'ale ye, komo julagbɛ ni komo dabarajɛ. Mali la feere ya ɲa ni wula ka bɔ ɲagara ko. N'a kɛrɛfɛ a ka sogo fagalen laban kɛra dagbɛtura min, Numukɛ. a y'o faga siyɛnrin kungo la Kɔni ka- siyɛnrin kungoba kɔnɔ. Kɔrɔkɛ bɛ yan, ale bɛ se k'a seereya. Waati min na a ye dagɛtura in ci, dagɛtura in taari bi i ka dɔn k'a fɔ kɔdingɛ kɔnɔ. Jama min filɛ nin ye. Dagɛtura in bilen kɔdingɛ kɔnɔ, a ye dagɛtura in kantigɛ. Gbɛnbaarɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dagɛkura in talen ka na dugu kɔnɔ Garalokaw Kɔnɔ. Karimu Sangare ko k'ale tɛna sogo wɛrɛ faga min kɔ, k'o de ye nin ye bi. Ɲarako y'a ka sogo. Donso ka donso kolonna man Fa. ca. Donso ka ca, nka sogo ɲamalangari ti bɛɛ. Ɲakɔrɔkɔ ya dangu ni wula ya. Garalokaw ka Karimu Sangare, sogo ɲamalangari tun b'a fɛ kɔnɔ. Cɛlajɛ ka i ma dunun ka mɛn. Seydou Alhussein Konare, jigiya bulon secrétaire général, o ye donsow dɔ ko fɔ kan ye. Ɲakɔrɔkɔ ya sa. Ale tun ma ɲinɛ, ale tun ye banan Wula donso. So Mali la sogo ma. Hali ni tun y'a yɛrɛ kun ye, Bolo. Nansaraw bɔra fɔ Faransi jamana na ka na ale sɛgɛrɛ, i ka dɔn k'a fɔ faso Maliba in kɔnɔ yan. Fɔ kiyama Ka kan. na ale ɲininka, a bɔra France 24 ni TV5 la diɲɛ bɛɛ ɲɛna, donsoya gindo la. Nɛgɛtigi na ɲi Ani caman. donsoya yɛrɛ fana taabolo, donsoya yɛrɛ fana taasira ye fɛn sugu minnu ye, ani donsoya yɛrɛ fana kan ka dɔn kɛ kɛcogo minnu na, ani donsoya yɛrɛ kalan fana kan ka kɛ kɛcogo minnu na. O waati ninnu b'a sɔrɔ anw ka dɔgɔ dɔɔnin. Karamɔgɔ ko marasa kan ye. Ne kɛrɛfɛ, an bɛ karamɔgɔ Kaba Sangare fo k'a ni ko k'a dan sɔrɔ. Ɲakɔrɔkɔ ya kiya marasa kan ye. Donso man ca Karimu Sangare kɔfɛ. Umaru. Jɛɲɔgɔnkɛ dɔ tun bɛ Garalokaw fɛ yen, a baden teri n'a sinti dɔ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a jɔnsunani tun tɛ mɛtiri kelen bɔ. Mamadu Sisɔkɔ kiya marasa. A bɛ fɔ ale de ma de ko Sedu Sangare ŋminikɔrɔ kɔnɔ, Sedu Sidibe ŋminikɔrɔ. Ne wolo A cɛ. tun ka dɔgɔ, nka tigɛ tun tɛ da a kun na. Kan ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ale ye waranikalaw ka tolon na tiɲɛ waati caman, Wɔrɔ balo kɛlɛ ka mugu. sigidenw ka kulonkɛ la tiɲɛ waati caman. Minɛnkɛw kala tun don, sɛnsɛnw kala tun Ya don. cɛba yamuru kiya marasa kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, olu tun tɛ dala ka miiri donsosogo yɛrɛ fagali la. Ɲakɔrɔkɔ ya marasa kan Ni ye ye. kungo min bɛ ja, dugu mana jɛ, u b'a f'i ye, walima n'u ye kungo taa yɛrɛ boloda, u b'u sigilen to ni kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, donsow ka dalimasigi ko in kɛra cogo di? Dalimasigi ninnu bɛɛ lajɛlen banna. A ka di n ye i ka N'o dakuru tɛ, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni t'a dɔn k'e tun kɛra donso kamalen duman ye, k'a Cɛbakɔrɔ. dɔn k'e tun kɛra donso tigɛla telima ye, k'a dɔn k'e tun kɛra donso farima. Ale de ye layiru ta Nɛgɛ n'a kɛrɛfɛ, sɛnɛw tun mana N don, n bɛna anw ka jamana in Arika kɔnɔ o yan, donsow de tun bɛ wuli, i ka dɔn k'a fɔ donso sogo kumabaw tun bɛ sɔrɔ jamana minnu kan, ka taa dalimasigiw la yen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka sogo faga ka na n'a ye so. Alama bɛ kɛ bɔlɔkɔrɔ. Donsow ka binjeni ninnu bɛɛ lajɛlen, Ale ni Umaru nɛgɛ. bɔlɔbɔ ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka dɔgɔya ka taa fɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, bɔlɔbɔ sogo tɔw tɔ tora wɔlɔninw ni zonzanniw. Fa tewu k'a da mɔgɔ ye. N'o tɛ, bɔlɔbɔ sogo tun kɛ man di ntɔrɔma kɔ dɛ. An ye labilali. Donsow dɔgɔyara. Umaru nɛgɛba nana ni sogo duuru ye so. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n bɛna min fɔ ye bi tilegan in Ka na, na bi kɛnɛ kan yan. ni ko k'i b'i sigi k'i miiri donso kɔrɔ ninnu ka kɛtaw, Fɛn bɛɛ bɛ yan. n'u k'u ka kɛta ninnu, Tigɛ mɔgɔ i kan. walahi, baara ni saliya bɛ don a la. Nka nɛgɛ kɛrɛfɛ, nka kelen kelenninw bɛ minnu bɛ ka, i ka dɔn k'a fɔ faso in kuma bɔ, Mɔgɔ bonya. kelen kelenninw bɛ yen minnu bɛ ka donsoya kɔrɔma in ta tacogo kɔrɔma n'a Kuma kɔnɔ. tɛ ne yɛrɛ da bilen. N tɛna cɛkɔrɔ Jakite ko f'i ye Bamakɔkaw fɛ Sisan yen. kɛra bɛɛ ɲɛna o. Ah, fili bɔbɔ ka kalanden Ne kɔnɔ, baden. ale ma donsoya suɲɛ dɛ, a y'a kalan de ni k'a ɲɛdɔn fana kɔnɔ. U nana sara. Bɛɛ tilegan in na, k'a ni ko k'a dan sɔgɔ. Cɛ sɔngɔ. Ko n'a tulo kasira, k'a tɔgɔ jugu t'an An da. don garisɛgɛ. E ma Sangare ji kuma, donso ko ma ko mɛn wa? Ye. Wasolon dugulen den. Cɛ, e b'o kuma fɔ diɲɛ don o don. Balo dugulen den, Isufu Sangare. Musɛ E m'o ko mɛn? Kalan de. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, o ye donso ye bana. Yɔrɔ ka fɔlɔ. O yɛrɛ fana ma donsoya in fana suɲɛ koyi, wa ma donsoya in fana namara. Ala de b'a dɔn. N'o tɛ, gindo dɔw bɛ donsoya kɔnɔ, Wɛrɛ tɛ. gindo minnu n'olu ti wara ka fɔ ka diɲɛ wuli. Donsoya nin waati la ko tɛ wa? Ah. Sinon sisan mɔgɔ de bɛ ka meli fa. Kalikan bɛ donsokɛ minnu na, o donsow man ca tuguni. A bɛ yɔrɔ min, a yɔrɔ Nka ka jan. kalikan bɛ donsokɛ min na, nin t'a dɔn mankan ye wa. Ɲarakɔkaw ka yaa jan kɔnɔ, n'a ko i ma ko sini sɔgɔmada fɛ, sini sɔgɔmada tɛ wuli kɔnɔ. Donso man Mɔjɔ ye ca. 200 di. Kabako. Donc o fana ye 100 di. Ah, Ɔ, ni yɛrɛ Bibi. ni yɛrɛ y'an bɛɛ lajɛlen na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na. O ni jɛsiraw. Bɛɛ lajɛlen b'i seko la donsoya in kɔnɔ koyi. Ɛ, so mɔgɔ- Donso animateurs b'u seko la. Bɛ 200. Wa jɛrɛjɛkulu dɔw yɛrɛ fana wulilen bɛ jamana in kɔnɔ, jɛrɛjɛkulu minnu ye jɛkulubaw ye, minnu yɛrɛ fana sɔnna anw ka manden kɔrɔma nin ye, ni k'a ɲini ni k'a ɲɛdɔn. D'a ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni ka tila ka k'a kɛbaw ye. O jɛrɛjɛkuluba ninnu, Allo? association jigiya bulon, Jeliba. sɛmɛ yiri, nɛgɛ kɛrɛfɛ, fo ka taa se cɛbɛ Mala kɛnɛ cɛba. ninnu bɛɛ lajɛlen in cɛsirilen don anw ka donsoya in sankɔrɔtali sababu. Ni- Nka donsow, donso denmisɛnw, munna aw tɛ se, aw tɛ taa donsoya in kalan ni k'a ɲɛdɔn dɛ? Ɲɛnakɔ y'a ye anw kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, maa tɛ sigi donsoya kan. A ye Sedu baden bɛɛ kanu. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, maa tɛ sigi donsoya in A kama. bɛɛ- Namara faama ko ten, bi tilegan in na, donsoya ye bolofɛ baara de ye. Fila y'a jansa y'a Mɛ ye. k'a kanu k'a kɛ baara ye, A ka kɔrɔ ni- nɛgɛ kɛrɛfɛ, o ye sisan ko ye. Fɛn ye. Mais N'o ya- tɛ, foro e min tun ka- bɛ taa an ka togodala dugu ninnu caman na, i Kɛmɛ- bɛ taa sɔrɔ sɛnɛmasa in caman ye donso Wala an ye. bɛ kɛ fitiri wale. Kabako, u b'u ka sɛnɛ kɛ ka denbaya balo bɔ, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka tila ka taa kungo kɔnɔ. Mɔgɔw u taa kan bɛ kɛ k'an bɛ taa nasogo ɲini ka na. Nka a tun bɛ fɔ ten ko nasogo ɲini na, olu fana ni donsokɛ tɛ kelen ye. I taara Ɲarakɔ y'a ka Musow tun bɛ waso ɲɔgɔn na fɔlɔ. Kucala. E ma donso musow fana ye, olu tun bɛ waso ɲɔgɔn na fɔlɔ. Olu tun bɛ waso ɲɔgɔn na ni fɛn sugu jumɛn ye? Sogokɔ. E y'a latigɛ bi, e ni ne ani Donsomusow tun b'a fɔ ko donsomuso min bɛ sogokɔ kelen da ɲintin na, k'e tɛ donsomuso ye. Ni min bɔra a la- A bɛ fɔ e ma k'e ye nantanmuso Buguni ye. bɛ yen. Olu de tun bɛ waso ɲɔgɔn na sogokɔ tan tan n'a tan duuru duuru. Ee, an bɛ Buguni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'a naani naani n'a duuru duuru. Jamana b'a N'o tun ma ɲɔgɔn sɔrɔ donsomuso min bolo, e tun tɛ wele ko donsomuso. Bi tilegan in na, donsomusow b'i fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, bi tilegan in na, donsomusow b'i fo. Kabako. Ne m'a fɛ yen ko donsoya kuma in fɔ ka di Bakari Sangare namara faama dɛ. Nka waati caman an bɛ to sɔn ka décourager baro in na dɛ. Baro in kɛ man di bilen, bari sabula n'i ko k'i bɛ baro in kɛ, minnu Minnu da ta dabɔlen bɛ sogo faga dɔrɔn kama, n'u ma donsoya in kalan ni k'a ɲɛ, olu bɛ kɛ o jugu ye k'a sɔrɔ ma jugu tɛ, k'a sɔrɔ ma kɔrɔma in kan ka se ka ɲɛfɔ de. N'a ɲɛfɔra funankɛnin denmisɛnnin minnu bɛ yen bi, minnu b'a la ka donsoya in kanu, nɛgɛ kɛrɛfɛ minnu b'a daminɛ la dɛ, olu bɛ taa donsoya in kalan ni k'a ɲɛ dɔn. Ɲɛntigɛla kɔmɔ ka bɔ ɲɛntigɛla toro tɔnɔ kale ɲɛ kelen. N'o tɛ vieux caman bɛ k'i yɛrɛ k'a ye bi olu ta ye. Sugulu kɛlɛ fagalen ka ɲi wa toro tɔnɔ kale ɲɛ kelen. N'o tɛ waati jan ko t'o ye o. E tun bɛ taa an ka togodala dugu ninnu na, e tun bɛ taa donsokɛ kelen sɔrɔ yen min ye dugu bɔ bolo la. A ye dugu bɔ bolo la cogo min, par exemple sogojugu dɔw bɛ yen, olu de tana ye bunadamadenw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n filɛ ka sogo min tɔgɔ fɔ nin ye, waranikala. Nin na tunu fa soba kɔnɔ ka ɲɛ ko sangosi ma jɛ famatigi ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale ni warabaw, olu de tun bɛ wuli k'u bɛ taa dugu kelen daminɛ. Ɲɛntigɛlakalu ya. Waati musow tɛ se ka taa ji ta kɔ la. Kana kale jakaleja. Donso minnu tun b'o dagajalanw ta ni ka bɔ i k'a fɔ dugu da la, olu de tun bɛ wele fɔlɔ de ko donsokɛ. Ne na tunu fɔ. E m'a ye a tu kelen kelenw bɛ i k'a fɔ an ka togodala duguw caman. E bɛ taa tu caman sɔrɔ yen ko warafaga kɔtu. O warafaga kɔtu ninnu, donso kelen de y'a dagajuru ta ni k'a bɔ caman da la. Jakaleja trop vrai. Wara kɛlɛ kɛ man di. Wa ni donsokɛ yɛrɛ fana y'o wara ni kalan nin fa nɛgɛ kɛrɛfɛ a don yɔrɔ so, e k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ o ye fɛn dɔ fana ye. Ah. Nin ye Sibiri Samakɛ ye. Nin ye Sibiri Samakɛ ye ko maaninfin kelen kunko na naloma la kiya. Bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Ne m'a fɔ ye n k'an ka donsokɔnifɔla kɔrɔba ninnu tun ye waaju kɔnɔkɔrɔw ye fɔlɔ wa? Nin waati in na n bɛ cɛfalakaw ka kisi kɔnɔ fo. Aruna Dumuya Folonba. Kalandenw karamɔgɔ n b'a fɔ bi tilegan in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yɔrɔ kɔrɔ kɛn bɛ k'a sɛgɛn sa o. Jibril Sidibe bɛ Bugunikaw fɛ yan vieux jan kɔnɛ. Naloma la kiya kɔ. Naloma la kiya so. I mana kɛ sonkɛba ye, sonyali kuma mana na, bɛɛ b'i miiri la. Siga t'o la. I mana kɛ donsokɛ ye, warakɛlabɔ kuma mana na, maa caman b'i miiri n'i ye. Siga tɛ nin kuma in na kɛ. Karamɔgɔ Sibiri Samakɛ, n'a fɔra bi ko waranikɛla yɛrɛ kungo da in na, ko donsow ka bɔ ni ka taa waranikɛla kɛlɛ, o donsokɛ sɔrɔ man di. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o yɔrɔ la yen, donso caman bɛ yen, olu bɛ kalon da u yɛrɛ la dɛ. An ka fasamugucila caman bɛ yen, o caman bɛ kalon da u yɛrɛ la dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ tubabu marifa nali nin fana ye cikɛra k'a fɔ maa caman fana lafiya. Ee kabako. N'o tɛ bɛɛ tun tɛ taa wara nɔbɔ yɔrɔ la, wa bɛɛ tun tɛ taa wara kɛlɛ yɔrɔ. Wara kɛlɛ ani wara nɔbɔ, danfara dɔɔni fana bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Wara nɔbɔ o ye de donso dɔ y'a gosi, kisɛ m'a sɔrɔ ka ɲa, a dalama don k'an ka t'o nɔbɔ. Ee nɛgɛ kɛrɛfɛ o yɔrɔ la, donso caman bɛ kalon da a yɛrɛ la. O yɔrɔ la donsow bɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Caman bɛ sendimi nkalon da a yɛrɛ la ka sɔrɔ ni sendimi ma ɲɔgɔn ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ caman bɛ kɔnɔdimi nkalon da a yɛrɛ la ka sɔrɔ ni kɔnɔdimi. Caman yɛrɛ fana b'a fɔ ko daganin dɔ datugulen don ale kɔ so ka sɔrɔ ma daga yɛrɛ ma dayɛlɛ fɔlɔ, kuma tɛ k'a datugu. Naloma la kiya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o waati ninnu na donsoya tun ka di. O waati kalanden tun bɛ karamɔgɔkɛ dɔn, karamɔgɔkɛ tun bɛ kalanden dɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o waati kalikan de tun bɛ donsow caman na. Ne m'a fɔ yen ko donso kalanden n'i bɔra ni k'i kali ko ni a y'a sɔrɔ ko n delila ka sigi n karamɔgɔkɛ muso sigi kurun kan, bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. A tun b'i kali ko ni a y'a sɔrɔ ko n'a delila ko k'i ɲɛkɔrɔ ta ko ka karamɔgɔkɛ denmuso lajɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko n'a taara ko warakɛlɛ kana diya a la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsokɛ de tun bɛ bɔ ni k'i kali ko ni a y'a sɔrɔ k'ale ye dankun tana tiɲɛ, ko n'a taara k'a ka to wara nɔbɔ kɛyɔrɔ la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsokɛ de tun bɛ bɔ ni k'i kali ko ni a y'a sɔrɔ k'a delila ko ka donsoɲɔgɔn ka sogo namara, ko n'a taara i k'a fɔ wara nɔbɔ yɔrɔ la, ko wara nɔbɔ yɔrɔ in kana diya a la. Ee nɛgɛ kɛrɛfɛ o donsow dɔgɔyara bi. Aa nɛgɛ kɛrɛfɛ kabako. Arajo ye Arc-en-Ciel ye. Bi tilegan in na Bakari Sangare Namara Faama. Ne bɛ yan bi ni k'aw baro ni k'aw la nisɔndiya. Donsow aw de ta ye jɛmukan nin ye. Ne m'a fɔ yen ko somaw b'a sɔrɔ aw fɛ, domaw b'a sɔrɔ aw fɛ, wayimaw yɛrɛ fana b'a sɔrɔ aw fɛ, jinɛtigiw yɛrɛ fana b'a sɔrɔ, moriden kalatigiw yɛrɛ fana b'a sɔrɔ aw nɔfɛ, donsokɔni yɛrɛ fana kanubaw yɛrɛ fana b'a sɔrɔ aw nɔfɛ, donsow yɛrɛ fana kanubaw yɛrɛ fana b'a sɔrɔ aw nɔfɛ. Maa ta tɛ jɛmukan nin ye dɛ, aw de ta don donsow. E m'a ye Bakari Sangare Namara Faama, n bɛ to sɔn k'a fɔ n ka kumaw la n ko donsow n ka ta y'a ka kow ye. Bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Bɛɛ t'a ɲɛdɔn, bɛɛ tɛ se a la, wa bɛɛ yɛrɛ fana ma kalan. Bi tilegan in na, an b'an karamɔgɔw fo minnu y'an da don micro la ni ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni k'an bilasira a kɛcogo ɲuman la kɔni. Bi tilegan in na, an b'an karamɔgɔw olu Abdoulaye Samakɛ Denkɛlɛ. Bi tilegan in na, n ka foli y'i ta ye. E dansɔgɔ, a barika kalanden kalan na. Mamuni fa Bakari, mɔgɔ kelen kungo tiɲɛ ye sababu ye. E sibiri kun bonya Bakari, mɔgɔ kelen kungo fa an kan biri ɲɔgɔn na. Mɔgɔ mana mɛn i b'o saya yɔrɔ bɛɛ. Fitali seginnen ni yala, mɔgɔ kelen kungo ya saya ma ko ɲuman kɛ. Nkuruma sedu bilen ni yala, mɔgɔ kelen kungo ya Bakari. Naloma lakiya kago. Jatigi seginnen ni fana ya biri ɲɔgɔn na. Ee kungo ya Bakari, ne teri kungo ni. Naloma lakiya kago. Kabila yɔrɔ ko bara wele cɛ. Kabi Musa le Musa, mɔgɔ kelen kungo dun ye, jama la siranna Musa. Jumɛ sera le ba jumɛ fane, mɔgɔ lo mɔgɔ lo siranna. Ka nɛnɛ bɔ kungo wɛrɛ ya nɛnɛ bɔra ma. Babu la ayaba, mɔgɔ kungo kɛ dɔn naloma la kiya babu la. Bakari Kuyate, kungo le. Naloma lakiya so. Nkɔlɔ bɔ ɲɔgɔn ni ɲigi la mɔgɔ Kuyate, mɔgɔ kelen kungo la nba jama bɛ miran bɛɛ la. Kabako. Kungo ya nkɔni fɔ kuma mana na, mɔgɔ dɔw bɛ miiri n'an ye Bakari ɲɔgɔn. Naloma lakiya. Ee Musa Fane, i ye mɔgɔ lo, saya tɛ n'anw filɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, bi tilegan in na, an bɛ foli d'an ka donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Bi tilegan in na, an bɛ foli di Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele. An b'a sɔrɔ ne k'a fo ni waati in na, sogo sajiri don ka sɔgɔni Segu jan fo Batirina ko den denkɛninw ka alalatigɛ. An b'a sɔrɔ ne k'a fo ni waati in na, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka taa k'a fɔ Masabilakaw fɛ yen. N ka donso funankɛnin fitinin bɛ yen min ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn, karamɔgɔ Foroko Jakite. An b'a sɔrɔ ne k'a fo Sedu de ko don Masabilakaw fɛ yen. An b'a sɔrɔ ne k'a fo ni waati in na k'a ni ko ka dansɔgɔ. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni waati in na k'a di k'a fɔ an ka donsow fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ fɛ k'a fɔ ka donsoya in ɲɛnɛ fara kalan ni k'a ɲɛdɔn, minnu bɛ donsoya in kalan na, i k'a fɔ an ka donso cɛkɔrɔbaw yɛrɛ fana senkɔrɔ, an bɛ u sɔrɔ ni ka u fo ni waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Ka foli ta ka di k'a fɔ Manden ni Wasolo ani Laginɛ donsow fɛn fɛn bɛ yen ni waati in na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Dankun kɛnɛ kan, an bɛ n kabilen sinɛnta ji la donso ni gere ka donso. An b'a sɔrɔ ni k'a fo Bamakɔkaw fɛ yen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, k'a fɔ Seguba Tarawele, a ye dɔ fɔ Karankaw ka tobili ye, bɛɛ faga tobili kɔni. A Mandenkaw ka sogojula kɔni, tobili Keyita kɔni, a Mali wuli ni kɛlɛba kɔni, karan tobili min tɔgɔ bɛ tariku la anw ka jamana in kɔnɔ donsoya la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, politiki tɛ min ka donsoya la dɛ. Bugunikaw ka Yaya Sidibe, makɔnɔ sira la ye dankɔrɔba in kan ni ko bamafagaya ni warafagaya kɔni, k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Ɔ Tarawele. Ne kɛrɛfɛ, bi tilegan in na, ni juru duman in b'a la ka munumunu min nɔfɛ nin ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, a kɔrɔlen bɛ sa. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nka kɔrɔ ma se ni k'a sigi so fɔlɔ. Ayi, hali sini karan tobili bɛ donsoya la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, denw bɛ donsoya la, kalandenw yɛrɛ fana bɛ donsoya la. A fɔra Tarawele tɛ so. O karan tobili, nɛgɛ kɛrɛfɛ, hali salongo a ye Mali wulinin dɔ minɛ bolonya kelen pe. Fana fo. Ale de ko k'a ka donsoya tɔ kelen sa. Kabakɛ y'a belebele. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, k'a mana fɔ ko sogojugu min bɛ ka dankari buna adamadenw na yɔrɔ min na, ko k'ale wele. Karan tobili kɔni, jɛnɛfin tobili de ko don. Yarɔ, maa t'a dɔn ka nin kɔni fɔlɔ in bɔ Seguba Tarawele kɔni. Karan tobili ye Seguba Tarawele sɔn sogo la, fo Seguba Tarawele ko k'a t'a deli donso sogo la bilen, k'o banna pep. Ee, o donso sɔrɔ man di dɛ. Wele ka ne bolo sagaba ka bɔ Narena. Bamakɔkaw fɛ Saba tɛrɛn na Araki Mali ka kurunbon karili senfɛ. Nɛgɛ karafe ni ne ni jurujugu ni mankan mɛn, a bɛ ne hakili jigin donso dɔw la kɔni, minnu bɛ su la n'u cɛ ɲɛnama la kɔni. Ah, e ma Daramani Ɲamele ko mɛn Bugunikaw. Fɔ jatigi bɔ mɔgɔ tɛ fɔ masa Ala kɔ yɔrɔ si. Banankaw ka nani kɔn kɔni, Daramani Ɲamele. Tarawele dalen. Nɛgɛ karafe n'a dɔnbagaw tun ko a ma ko Dan. U tɛ so dɛ. Nɛgɛ karafe ale y'a ka ɲɛnamaya kɛ ni k'a ban tellement que cɛfarin tun don, a ma kɔfilɛ. Ne Daramani Ɲamele tun ko k'a bɛ ko min kɛ, a b'o kɛ dɛ. Jatigi sera. Wa n'ale tun ye kali ye, nɛgɛ karafe ko yanni ka dugusɛ jɛ, nɛgɛ karafe k'a b'i sɔn sogo ɲɛnama la, o sogo kelen i tun b'o Ne sɔrɔ. ma nɛgɛtigi don dalen. Ngɔnifɔla ka juru ma t'a la. Dɔ suma na. Ayi. Nka donso wele sakona sibiri. Nɛgɛ karafe e ma Danu Musa ko Wele mɛn? sakona sibiri. E ma Danu Musa ko mɛn wa? Bɛɛ ye baga ye b'o taara. Aa, ale tun ye sogo kɛnɛtigi dɔ ye Naga ta jula kɔnɔ. Mɔrɔjankurunin tun bɛ Bugunikaw fɛ yan, Musa Sangare fakɛ kɔnɔ. Karimu Sangare tun bɛ Garalokaw fɛ yen. Warafaga Fakɔ tun bɛ Sɛnru. Aa, Dibi Fakɔ kɔrɔkɛ dara Siriki Sangare kɔni. Bakari Samake tun bɛ i ka kɔmakɔkaw fɛ yen. Seyidu Sidibe tun bɛ Garalokaw fɛ yen Ŋininkɔrɔ kɔnɔ. Walama tun bɛ Tangalakaw fɛ yen. Tabiri ni ya ninnu fana fiɲɛna. Mandenkɛ y'a dugukolo kan, n ma ŋɔni fɔ jinɛfin fɔlɔ ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ fa y'a mariko n balolen bɛ Cɛkumalakaw fɛ yen. Jinɛ faga fa y'a kɔnɛ. N'Ala tun m'i kɛ tan, o kɔrɔ ye k'Ala y'a yɛrɛ sɔsɔ. Seliba fɔma ninnu bɛɛ lajɛlen ye somayɛlɛmana. Masa Banankaw ka doni dɔ kɔnɔ. Ne ka ɲi min min ye alima kɛlɛ kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ k'o cɛ k'o ka k'o cɛ kumaba ye ka segin ka na faso Maliba in kɔnɔ yan, a ka donsoya in k'a kɛcogo kɔrɔma Tɛ ɲuman na. kɛ. K'ale bɛ taa waati min na, k'ale tun bɛ donsoya in na kɔnɔ, ka ne sigi turabu so 16 ni donsoya ma kɔnɔ, ka jigiw ta, Masa in ko ka falaw ta, ka yatimɛw ta donso sogo la. Wale kira. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka bɛn n'a ka saya ye. Ko a tɛ juguman. O Seliba fɔnba o fana tununna. Nɛgɛ kɛrɛfɛ farankolo tun bɛ Sabanakaw fɛ yen. N bɛ Ala ɲininka a kumakan. Sabana Sibiri tun bɛ Bugunikaw fɛ yan. Dibi Mɔngɔlɔnba. Sira ninnu kun tɛ dɛ. Lasinɛ Kɔnɛ ninnu Misa bɛɛ, Blaise ninnu, olu bɛɛ lajɛlen tununna. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donsow bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ. Fasumiri ninnu si tɛ so tuguni. Bugunikaw ka bisi wulen Jakite ninnu Tun tununna. kɛra an furukɛ Musa tɛ so tobili Musa dara. Kɔkilen Seyidu bɛ min? I ma dɔn ne jigi yiriw dɔ dalen. Kɔkilenkaw ka neri bɛ min? Kɔkilenkaw ka ɲagba sukɛ a bɛ min? O bɛ min? Ah, saya y'ale minɛ. N teri la, o bɛ dugufin ni dugu wulen bolo i n'a fɔ ko ma kɛ Tɛmɛ kɔnɔ. tɛmɛ ko furujugu k'i to so ta Nɛgɛ se. kɛrɛfɛ nka a ye min kɛ dugukolo in kɔ kan, o bɛ to yan. Ko jɛgɛba dɔ k'i ma ɲɔgɔn ma. Dugukolo ni dugufin jɛlen b'a la bi dɛ. A bɛ dugu farisogo bɛ dugukolo in bolo bi, nka ni bɛ dugukolo in sanfɛ yan kɔnɔ. Tobili. Sɛnɛfɔw ka koma, sɛnɛfɔw ka donso koma kɔnɔ. O wɔrɔnin dugulenden, sɛnɛfɔw ka ambassadeur min tun bɛ Bugunikaw. Kabini Moribo tile min bɛ donsoya la. N'a ma sira fila kɛ fɛn kelen pe min kɔ. Nafɔn Sangare, Musa Fane, Amidu fa de ko don. Abulayi Fane, karamɔgɔw fa kɔnɔ. I y'a fa de ko don bi tilegan in na. Burama Tarawele, Filipo mɔkɛ. Karamɔgɔ Nafɔn Sangare o ye soso. Ne ka dun. Ka Bakari Sangare namara faama bila ɲɛnafin na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka ne bila miiri jugu la. Namara faama ko n ko n bɛna n jigi kɛ jɔn ye bilen? Nana de dun fɔ sabali bugu Isa ye. Isa Samakɛ tɛ so dɛ. Karamɔgɔ Bagayɔgɔ bɛ min? Ah, saya man ɲi. Saya man ɲi. Fɔ jɔn fana ye. Jaweja baru de ale nana sa jaweja. Maɲanbugu baroba ninnu. Banankɔ baroba. Ah, saya ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. Sedu Jakite Waraba Caco. Mamuso jinɛ tun bɔlen bɛ min ɲɛ, nka ale ye sakɔrɔ a ɲɛ funankɛnin dɔw y'a kɔ kɔni, minnu sɔnna ka donsoya ta fa tiɲɛ ye kɔni. Kuruka Sedu kɔni, Korika Sedu de ko don. Korika jinɛ tun bɔlen bɛ Waraba Caco ye. Ale ye salonkɔrɔ kɔ Waraba Caco jinɛ fana tilara ni ka bɔ a denkɛ mama ye kɔni. Funankɛnin fitinin, a bange ma san 32 bɔ fɔlɔ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ. Maa kɔnɔ simijɛ bɛ min? Maa kɔnɔ simijɛ bɛ min? Ale de ye dagajalan ta ka bɔ makɔnɔkaw da la wulada kelen pe. Warankala min tun ko ko makɔnɔkaw ko muso tɛ taa ji ta kɔ la, ko muso tɛ taa i ka fɔ foro la, ko n'i tɛ donso ye k'i yɛrɛ fana tɛ taa foro kɔnɔ. Maa kɔnɔ simijɛ taara i jɔ k'a kɔnɔ. Waati min na a ye kɔbolo fɛ yololololo k'i kun k'a kan a y'a ta tigɛ ɲɛ kelen pe o makɔnɔ simijɛ bɛ min e makɔnɔkaw ka kɔkɔba Musa tɛ so kɔlɔbɛ kulubali fakɛ kɔni cɛw dɔgɔyara tobiri ne de dun ni fɔ bocɛ ta ka bɔ ko la kabako Mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ bɔ. Karamɔgɔ Agibu i dansɔgɔ i ni ko Agibu Jakite i ni ko kabiri sigiyɔrɔ la nin waati in na barika kanu na Bakari Sangare namara jɛmukan in fana tɛ fɔla ale kɔ Agibu baro in ka d'an ye kojugu nka waati dɔ la an bɛ to sɔn ka saliya Asan kun kɛ na wele ka sinna ka kulu ni Mamaru ja wele n bolo. Tobiri n ka dunsun dɔ wele kalan tobiri kalandenw kana kɔnɔ n'u ma jikɔrɔni seguba san 7 n b'e bolo i seko ɲuman jikɔrɔni ani i seko jugu n'i ma jala sɔrɔ anw bolo i b'i kɛnɛ sɔrɔ anw bolo o layidu ma tiɲɛ jikɔrɔni a kɛ bɔ masa dɛ o filɛ i kɔfɛ lamini samakɛ i ni su karalu i ni su mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ banna tan kun kɛmɛ min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛw ye kɔni baba dun fa baba tɛgɛla jelimaw kɔni minnu kala kuninge ya nangama baba wele ka jara sirakolola nangama wele ka baba jara kulukɔrɔ nangama wele ka baba jara janjo ma goya baba min na ayi o baba filɛ n ye cɛ mun ko fɔ sisan olu filɛ i kɔfɛ Tarawele nasoni dunsuw tɛ kelen ye tosoni dunso man kan ayi bamakɔ sigi nɔ kɔnɔnɔba dasɔgɔ Tabiri mun y'a faga olu darako ka ca mun ma faga olu darako ka ca ne nɔ ne sera bamakɔkaw ye karamɔgɔ seguba bamakɔ dɔrɔn tɛ manden ɲa bi minnu y'a faga olu darako ka ca minnu ma faga olu darako ka ca donsokɛ yɛrɛ bɛna kɛ jɔnni ye bilen sabalibugu sumana n'o tɛ kuma caman tun tɛ donsokɛ fɛ yen donsokɔnifɔ bara la o donsokɛ tun tɛ kuma donsokɛ ka kɛwale tun y'a faga sogo de wa a tun tɛ dɔgɔya o fana kunna karanka y'a tobiri karamɔgɔ Agibu o tɛ tiɲɛ ye wa nɛgɛ kɛrɛfɛ ne tun ye kuma ye donsokɛ bolo dɔrɔn a tun ye ka sogo di donsobaw ma k'a di i ka dɔn k'a fɔ donsokɔni fɔ ma nka faso maliba in kɔnɔ yan ni donsokɛ ye sogo faga ka na ka n'a di nkɔnifɔ ma Sedu Jakite waraba caco fɔlɔfɔlɔ de y'a daminɛ ko n'an ye sogo di nkɔnifɔw ma k'an k'an jija ko k'a ko wo min filɛ u ka nkɔnibara la nin ye ko nin ye nasɔngɔ bila yɔrɔ ye a kɛra 100 ye o a kɛra dɔrɔmɛ 40 ye o k'an ka tulu sɔngɔ bila o wo kɔnɔ kɔnɛ bara wo kɔnɔ kɔnɛ ko n'o kɛra ko nkɔnifɔlaw fana na dɔn k'u bɛ cɛ dɔw nɔfɛ nka a ma fɔ ko jangoya tun don dɛ dɔ ka fɔ ɲɛ ye dɔ ka fɔ ɲɛ cɛlakaw ye kɛ an ka dɔɔnin fɔ nkɔnifɔw fana ye donsoya in gɛlɛma karamɔgɔ Agibu donsoya in gɛlɛma ne m'a fɔ yen ko mɔgɔ fa tɛ se k'i bila la mɔgɔ ba tɛ se ni k'i bila la i yɛrɛ muso fana tɛ se k'i bila la wa i yɛrɛ kanuba yɛrɛ fana tɛ se ni k'i bila la i bɛ donsoya in kanu ka k'a ye dɔ f'i ye dɛ kabako Tarawele jurujugu fɔ kan jurujugu a man ɲi juru in man ɲi karamɔgɔ Agibu ni jurujugu in tun fɔra fɔlɔ nkɔnifɔlaw fɛ dɔ tun bɛ duman dɔ tun bɛ duman walahala ka sababu kɛ fɛn min ye barisabula bɛɛ lajɛlen dɔnfɔli tun tɛ donsokɛ kelen tun tɛ taa tɔgɔ ma ni nin juru ye fɔlɔ mɔgɔw y'a fɔ an ye cogo min na kɔnɔ nkɔnifɔla de tun bɛ t'i sigi a yɛrɛ tun bɛ se waati dɔ ma a tun bɛ fɔ namunaminɛ ma k'o kana namunaminɛ fɔ tuguni barisabula ko juru min fɔ kan filɛ nin ye ko hali sɔgɔsɔgɔ kan man kan ka don a kɔrɔ wa ko tɛgɛrɛ fɔ fɔli fana tun tɛ dibi mangolonba O waati donsow de tun bɛ wuli kelen kelen. Ko marasa fɔ kan. Minnu ye marasa dɔnkow kɛ kɔni, u bɛ marasa in dɔn k'a dɔn k'a dɔn. Ni waati dɔ nana se, ŋɔnifɔla bɛ ŋɔni kan majigin, o waati b'a sɔrɔ micro ko tɛ yen. Nɛgɛ karafe donsokɛ de bɛna a ye kɛwale minnu kɛ donsoya kɔnɔ, a bɛna ni k'olu ɲɛfɔ kelen kelen, n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ marasa dɔnkun bɔ dɛ. Ee, wasolonkaw ko ko marasa, mandenkaw ko ko janjo. Aa, I ye ne ka donsoba wele ko marasa fɔ ka i ba. O waati n'i tun nan'i jɔ ka fɛn dɔ fɔ, ni koyiri tun man ca, walima ni fura duman tun t'i kɔnɔ, ee ala, ee kabako, yan ka di ye. Manden cɛ kɔnɔntɔn fɔli fɔ ka marasa la dɛ. I tun t'a lankale o. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dankun tun t'i to, kɔni fila tun t'i to, mandemori tun t'i to, wa kɔntɔrɔ ni sanɛ yɛrɛ fana tun t'i to kɔni. Donso mama, n bɛ marasa fi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o ye donsoya kalikan dɔn. E m'a ye, ne bɛ to sɔn k'a fɔ barow kɔnɔ, n ko karamɔgɔw y'a fɔ an ye ko donsoya ye de yira kɔntɔrɔ ni sanɛ na. Donso mama, cɛ ni muso. n bɛ marasa fɔ kan. O kama ko maa si tɛnɛ tɛ donsoya in na. Ahan, n'o yɔrɔ nin fɔra dɔrɔn, a bɛ an hakili jigin Kucalakaw ka doni dɔ la kɔni, donso sali. I ni wɔlɔkɛ mɔgɔkɔrɔba wulilen. Musobakɔrɔ ne t'a fɛ kɔnɔ, min ye donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la Kucala mara la ye kɔnɔ. Ka taa Malibilenni ye kɛlɛyɔrɔ la. Ah. O janjo kɛra la ɲɛna. Ah, kabako, an bɛ taa Bɛlɛdugukaw. Don min na i ni filaba bɛɛ bɛ wuli. N bɛ donsomuso kelen Ne ni fana. Jakite Siribe ni Sangare Ale ma ɲinɛ. ni kɔnɔ ni Fabele kɔnɔ. A barika ale ye dagbɛ kama na kɔnɔ. Aa, kabako. Ka taa waraba da la ɲini o. Salimata Tarawele, a ma ɲi. Ka kabakuru fila ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'i taara ni musow sɔrɔ jitayɔrɔ la, i b'a fɔ ko nin tɛ foyi. Tobili kɛwale dɔ fila tɛ k'a fɔ nin ye. Nin ye marasa dɔnkun dɔ fana ye. E ka taa waraba kɛlɛ la, o ye tiɲɛ ye. Ka taa bɛlɛ ka taa waraba kɔfɛ ka gabakurun ta k'a fila ma, k'a laɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka mugu ci a la. E o kan ka marasa dɔn wa, o man kan ka marasa dɔn dɛ. Ko la. Ni marasa dɔn cɛw fɔra, a bɛ hakili jigin Umaru Nɛgɛbala kɔnɔ. Filaba b'a ka kalanden funankɛnin fitinin Bugunikaw fɛ yan kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ min ye mɔgɔ min na Mali saba faga Bakari Sangare namara faama ye. Ko la. Ne kuma diyara n da, n b'a fɔ ko naani. Barisabula karafilakaw ta kɛra Mali fila ye, cɛ ni musow kɔnɔ. Suya donna Mali kɔrɔ ko la. Ah bon? Nka janjo kɛra Ala ta ye i bolo. Ah, Jibi, mun kɔnɔ ba? Ah. N'i ye janjo kɛlen ye Ala ta ye donsokɛ bolo, o b'a sɔrɔ i ye karamɔgɔkɛ gasi sigi, i ye karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana duwawu ɲini, i ye karamɔgɔkɛ barika ɲini kɔni. Wa kalikan yɛrɛ fana b'i la ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ ma kɔni. N'o tɛ janjo tɛ kɛ Ala ta y'i bolo ten dɛ. Ne m'a fɔ yen ko karamɔgɔ tɛ bɛɛ la. Donso kamalen caman bɛ yen bi, yuguri yuguri karamɔgɔ t'u la. Dugu dasiri ko marasa bɛ f'i ba ye. Ne kɛrɛfɛ an ka donsow ka baro in bila yan ba. An ka kuma in nɔ kuru bi. Ni donso tɛ kelen ni. An ka baro in nɔ kuru bi. Ni fa neni na donsoya rɔ. O ka kan. N'i ye ba neni sɔrɔ donsoya rɔ. O ka kan. Siga t'o la. N'u y'i bɔ ni kɔrɔtɛ ye donsoya rɔ. O ka kan. N'u ye siri jugu k'i la donsoya la. O ka kan bari e kɛra donso ye. Bamanankan n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Nin fɔra mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la bi tilegan in na. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn k'a kɛrɛnkɛrɛn ka di mande ni wasolo donsow ma. Sɛgɛbali ni ɲinɛbaliw minnu sɔnna k'u jɔ u ka duguw kɔfɛ ko dankari tɛ kɛ duguw la. I ka k'a fɔ manden cɛ fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, manden golomasiri taba fɔlɔ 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 donsow, n bɛ aw de ma bi tilegan in na. Aw ni ko aw dansɔgɔ, aw ni ta, aw ni sisi. An bɛ jɛ ka sira di Madu Sangare Baya de Peni Peni. Donsoya dɛmɛtɔn belebeleba min bɛ Bamakɔkaw fɛ yen ko Jigiyabulon, o ɲɛmaaba Sɛki Umaru Tɛnbeli. Madu Sangare y'a sɔrɔ ka baro don dɔ, a ye min fɔ a y'an ka jɛ k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛ kunfɛ ko jigiya bulon na, an bɛna jugu dɔɔni k'i ye. Tɛnbeli dɛ, Ala bɛ mɔgɔ yi dan, mɔgɔ tɛ kelen ye. Dɔ ye faama di, dɔ ye faantan di, o kelen min y'i don, faamaya ye dakan. Tɛnbeli dɛ, i ye wolola y'i kunfɛ, i ye kalina y'i kunfɛ, diɲɛ. O ye tiɲɛ ye kɛ, i ye furula y'i kunfɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ i bɛ ɲɛnamaya ko ko la, i b'i kunfɛ diɲɛ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ sɛ in mana na don min na, a bɛ ta ka bɔ dugukolo in kɔ kan ni ka taa di dugufin ni duguwule ma, i n'a fɔ ngɛrɛ mansa. Nka fɛn jumɛn de bɛ kunnaja ni ka e bɔ o bɛɛ lajɛlen bolo? I kɛwale ye kɔni. O kama Bakari Sangare namara faama, ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ko kɛwale tɛ denkɛ nin bɛɛ la. Ani denjugu wolo ni nin bɛɛ kunfɛ ko ye. Général Sangare. A tɛmɛli dɛ. Karamɔgɔ général Sangare ni ko. Ni i tɛ jigin tɛgɛ bolo ni i bɛ ka bonya la joli fɔlalu ye waatulu kɔnɔni ye an wale lon min Abidjan tumun diyale o kɛlɛ ɲɛɲina Matama bado diyale o kɛlɛ ɲɛɲina Fagana ti bɛ barika a bɛ ka nafolo la o kɛlɛ ɲɛɲina Mali Konare Ala na mɔgɔlu la mɔgɔ tɛ kelen ni e b'i la woro tan ta e wɔtɔ muso ɲini na e wele muso dɔ ye la muso b'o la k'a bɔ a ɲinkɛ tɛ ka ɲɛ a jɛ fana mɔlen e ko de la woro tan mɔ da a muso tɛ mun ba wa a muso yɛrɛ tɛ mun la ba o bɛɛ bɔra ni fama la sa o muso mana mun ye o ye bilakoro kelen na bilakoro ta dɔ fa tɛmɛnen k'o dɔ ye ekɔli la ale kɛ minisiri de ale kɛ président de ale kɛ garidi de o bɛɛ bɔra ni fama la la bolo i b'a dɔn fulukɛ y'i kun fɛ i b'a dɔn kanukɛ y'i kun fɛ mɔgɔ ka ko kɛ ko bɛ kunfɛ ko wuli kɔni nɔ waati ya kunfɛ ko ya. Jɔn ala dɔ ko bɛ kunfɛ ko kabako Ibi. Dunuya jumu ne ba a ko ma k'i fo la ala b'i bonya jɔn ti dɔgɔya. N'i kɛra masa la kɛli talon kan dɔ ba ala b'i bonya jɔn ti dɔgɔya la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ jurusen in mana ta bi tilegan an bɛ nin ta ka munumunu ka taa funankɛ ni cɛtigiw nɔfɛ kɔnɔ turabu so 16 ye minnu kɛ fɛn ye kɔnɔ facɛ ni bɛnbakɛ cɛtigilamaw n ko dugu jɛra dɔ fa a dun mana ko. N bɛ taa duguninakaw fɛ bi tilegan duguninakaw ka kaba yiran kile dɔ Wula tɛmɛnen ba kɔnɔ ka i ma ala k'i bonya. Cɛta denkɛ ni Segu denkɛ Bakari Sangare Bakari Bantɔn ma Mɔgɔ kɛrɛfɛ turabu so 16 gindo bɛ min fɛ jɛ ma ɲi ma ala k'a kɛ lɔgɔ kɔnɔ. yiri tigi furajugu tigi bi tilegan in na n b'a sɔrɔ ni ka Fanga dɔɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ tɔnɔ bɛ funankɛni min na tɔnɔ bɛ kɛra k'a fɔ tɔnɔ bɛ somakɛ min na kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ soma bɛ tɔnɔ tɛ dun ayi nɛgɛ kɛrɛfɛ ale ye sumaworo tiɲɛtigi dɔ ye ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔgɔ ma taa furu kɛ de ko don bi tilegan k'a ni ko k'a dan sɔgɔ dankɔrɔba in nɛgɛ kɛrɛfɛ kɛwale caman b'a la kɔnɔ a barika Bakari Sangare namara faama kan nɛgɛ kɛrɛfɛ Bakari Basi tɛ ne tɛ sunɔgɔ k'a ni ko k'a dan sɔgɔ bi tilegan in na Kɔnɔ bana ala k'a bonya. Mayi tama fo Yirimajɔ ne ko ala k'a bonya. An bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen Sigiri mara la Dangakɔrɔ Ko ma k'i fo. Dangakɔrɔ ni Sigiri cɛ ye kilo 3 nɛgɛ kɛrɛfɛ daga dɔ jinɛ bɔlen bɛ kɛra k'a fɔ funankɛnin dɔ ye Bi kɔni lankolon ka daga kɔnɔ ala k'a kɛ. Laginɛkaw ka numakan dunya kɔnɔ Dangakɔrɔkaw ka tile a tɛna ye lɔnni kulu sanfɛ Jinɛ bɔlen la bi ye maa dugu dalen fɔ maa ala la. Koli ni Jisawa Dangakɔrɔkaw fɛ yen ni waati k'a ni ko k'a dan sɔgɔ Lɔnni jinɛ bɔlen la bi ye maa dugu dalen fɔ maa ala la. Madu Sangare lɔnni jinɛ bɔlen b'ale ye nankolon ka jinɛ bɔlen b'a ye kɔntɔrɔn jinɛ bɔlen b'a ye wa kɔmajugu yɛrɛ fana jinɛ bɔlen b'a ye Kɔni ye quartier kelen jɔ wa ala k'a kɛ kabako. Ale ye kelen pe quartier kelen de b'ale bolo Dangakɔrɔ ye kɔnɔ ni dugudenw kasira fɛn min na yanni ka dugu jɛ i kɛra k'a fɔ karamɔgɔ ninnu man b'a kɛ Kɔnɔ ye lolonba. Yiriden kɔrɔ tɛ tigi kɔnɔ Taa jeni baro denkɛ Mayo dibi ka i fo la ala b'i bonya jɔn ji di dɔgɔya. Laginɛkaw ka korobasa kile kɔnɔ n'a kɛra f'ale ye ɲɔgɔn kaba Alhaji Suluba Fɔnba denw dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen ɲama Moribo ni Zumana Yɔrɔ Sidibe denkɛ dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen karamɔgɔ Sukalo Sidibe kɔni Wasolon Forontobila Bakari Sangare namara faama kanu kɛ kɔnɔ ani furu kɛ kɔnɔ I b'a fɔ Jɛnɛba den ye su in na Sunkalo Sidibe foronto kɔni yɛrɛ tɛ dɔɔnin Wasolonkaw ka forontobila kɔni ah Rokiya denkɛ Banba ko ne ko k'ale Tura Jalo dalen bɛ Arasabugu la Bamakɔkaw fɛ yen Jamanakaw Saminakaw fɛ yen ni waati in na, Samina hali u dalen bɛ Saminakaw ka toro kɔnɔ yirijugu fɛ. Dondonba. Badu Mamiri ka kalanden. O kosɔn bamananw Kulubali dalen bɛ Bugunikaw. Ɲini don min. Kumaden ni kɔkɔden Makɔnɔkaw ka magoɲa jiri ye kɔni. Ma i la Ale man ɲi. tɔgɔ dɛ, ni tɔgɔ don o y'o sɔrɔ. Tobi. Bɛɛ Turabakaw ka fɛnjugu dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ ka yen. cɛsiri a n'a ba ka mun Kafiriden ni mɔzɔn. O y'o da. Ɲanbugu Baruba denkɛ. Ne ko k'a ni ko. Bi tilegan in na an bɛ Faran Jakite. Sɔgɔma Tɛmɛli. Docteur Faran tɔgɔ ma kɔni Bugunikaw fɛ yan. An b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a ni ko k'a dan. Fiye don nɔ ko barika tɛ saga mɔnɛ. Ne kɛrɛfɛ dɔnniba ti ba ye wa dɔnni in yɛrɛ fana tɛ bɛɛ la. Nka bɛɛ ni Jabate. Minnu y'a kalan olu ko k'u y'a ye, minnu yɛrɛ fana m'a kalan olu ko k'u y'a ye. Jɔnniw de don bi tilegan in na de? Barika. Dɔnnikɛlaw fɔra bi tilegan in na. A bɛ hakili jigin Bugunikaw ka Bulakɔrɔ Seyidu la kɛ Tiɲɛ. Bajinɛba den. N'a ma ci. K'a kalanden dalen tɛ nin ye Turakabugulakaw fɛ yen. Daman Dunbuya Dankɔrɔba in k'a ni ko. N'a ma ko. Seguba Sangare bɛ Sirakɔrɔkaw fɛ yen Bamakɔ kɔnɔ. Ne ko k'a ni ko k'a dan. Mali donsodenw ye ko donsoya tɛ. Amadi Jara n b'i fo i dansɔgɔ. Burukina donso. Karamɔgɔ Fatuma Tarawele. Ani Abidjan donsow. Kiɲɛ Mamutu Dekoro Madu Sangare kanu kɛ kɔni k'a ni ko k'a Fara dan. ɲɔgɔn kan ko donso. A bɛ hakili jigin Farabanakaw ka dɔnni na kɔni Farabana Puti. Fa. Tɛmɛ Asan Jalo den kɔni. k'i wale ɲuman dɔn n'i ye so jɔ. Ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔrɔ. I bɛ i ka pɛntirikɛla wele a b'i sagona pɛntiri k'a la. N'a kɔrɔla i bɛ se k'a wele tugun tɛmɛli a bɛ n'a falen dɔ wɛrɛ la. Mɛ ne ka la Ala la ni maa min wolola k'a sɔrɔ i ba jugu ma ye i se ka yaala n'a ye k'i b'a falen maa si t'a ɲuman na. Tɛmɛli Ala fo i ka Ala barika da i ka barika da i ka musokɔrɔba ye. Bori mana wuli baya den y'a fɔ cɛdanbori mana wuli tɛmɛli n'i yɛrɛ ye ɲɔgɔnnaw ɲɛ Ala fo i ka Ala barika da ɛ Ala i k'i disi gosi ni ba ye. Nka bori mana wuli jɔbala kɔnɔ ni bori wulila n ka la Ala la ɲɔgɔnnaw mana taa k'i to na i ba ɲininka n'a ma kana gɛlɛn f'i ye Ala minɛ ale nɔ y'a ye. An bɛ Sabani Sinɛ fo bi tilegan in na. Baya den ko Subaga minɛ Sinɛ kɔni. An ka taa. N'a y'a kɛra fɛ karamɔgɔ Amadi Jara. K'a bɛ Faransikaw fɛ yen Paris kɔnɔ. A bɛ hakili jigin Banjuguba Ɲagate la. Ale bɛ Faransikaw fɛ yen ba mun den bamanan Bɔkari Jara kɔni. Ale bɛ Faransi Evry 81 Evry 91. An b'u bɛɛ fo yen ko Ala ka tunga diya u la. N terikɛ bɛ yen Masa Musa kɔni Kanku Masa Musa. Wasolon dugulen den u kɛra k'a fɔ a bɛ Faransikaw fɛ yen Paris. Wolojubaki jugulen ma. A barika ale seliba tɛmɛnen. K'i la denkɛ wolojubaki jugulen ma ba k'i la denkɛ. Musa Bala Kande Gabe. Marakaden tiɲɛtigi dɔ don. Faliko ka ya dibi Ko ne ko kan ni ko. Lɔngɔ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Torakaw fɛ yen. Nin kɔni kɔnɔ ka ya nɛrɛ. N ka cɛkɔrɔba ɲuman dɔ sɔrɔ k'a fɔ Tora Tomoni na ye. Ni faama tɛ ni waati ni tɛ. Fa kɛlɛ fa kɛlɛ. Ko ne ko k'a baga ye wa. Ko ne ko k'a wa. K'a ni ko k'a dan sɔrɔ. A fana ka bilen o. Cɛ man ca. Ka bilen sa. Dɔnni b'a ti bɛɛ ye. K'a sabali da kun wele fa si. Angolakaw fɛ yen bi tilegan in na. N ka jamantɛri bɛ yen. Isa Dugure Dankɔrɔba in kan ni ko. Karamɔgɔ Jimɛ Ture i dansɔgɔ i ni ko. K'i wele tɔgɔ ma joona na. Jinɛ mansa an b'a fo k'a ni ko. Kɔnɔla kɔnɔna. Sɔrɔsi kɛ nɛgɛtigi kɔni fo Kucalakaw fɛ nin waati in na k'a ni ko. N'o tɛ ale ye tɔgɔ dalen bɛ cɛ min na o ye alima kɛlɛ kɛ. Jali jumuni sabari jolo ni dugu ma watulu. Ka tila ka na kɛ tubabu dugutigi ye kɔni. A faso la kɔni siɲɛ caman la. Tɛmɛni jali badudi. An b'u bɛɛ fo karamɔgɔ Jimɛ Ture k'o bɛɛ bolo jumɛn ma e ni fama sa. Waati kɔfɛ o tɛ waati ye. Waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Wolo nabere ni dugu ma jɛnɛ balale. Donsobaw tun ye waati min ɲini. Ah. Donsobaw tun ye waati min ɲini. Radio Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ bi kulun bɛ fɛ ka se siɲɛ ma. Ne jigi mɔgɔ kɛra k'i la o bɛ lɔn sisan. An tɛ se ka bɔ jamu in kɔnɔ dɛ. Ni ma karamɔgɔ Bekayi fo. Bekayi Sanogo kɔni. Africa FM directeur Bamakɔkaw ye. Ɲamana kɔni ATT-bugu dondaba la ye. K'a ni ko k'a dan sɔgɔ. K'a kɛ n bɛ fama ye sa dɛ n karamɔgɔ. Aba Jakite tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Musa Watara ma. Yaya Samake Sanangurunin yaya. An dun kɔlɔsilen don radio Tisa na Bamakɔkaw fɛ. Réseau Mamela ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ. Karamɔgɔ Bekayi Kɔnɛ. Sikasokaw ka cɛnin kelen. Ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. I sera ne yɛrɛ ma. Jigiya minɛn tun talen bɛ k'a sigi association jigiya bulon maaw kɔrɔ kɔnɛ. Madu. Madu ni Zumana tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ fana. Gama de ɲɔgɔn ye balo kɔnɔ. Jaabi. Sabani Sinɛ tun bɛ lakɔlɔsili bulon Bɛɛ tɛ se ka ko dilan. Ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi ko jigi. Kɔnɔwarikaw ka dan. Somaw tɛ. Kɔnɔwari fagana. Bɔdugu dan. Mais san o san u bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan. Ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Palais la. Jinɛtigiw ka sayiba. Olu de ko ten ngɔni bɛ fɔ Mali fan. Idi Tanba Baharu Tintinkan tubabu. Fo ni min ma f'u ye n'o tɛ u bɛ s'u sen. Sanata Kulubali den ni Zankɛ Banba denmuso. Mama Tanba Kɔnɔwarikaw fɛ. Aa Tintinkan tubabu tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. B'i dɔn. Ni nafolo Jinɛtigiw ka jinɛ kɔnɔ. fo n fara. Nɛgɛ karafe ni kuma galama, o tun ye Bakari Sangare namara faama. Kuma la gasi tɛ ban, n'a y'a sɔrɔ ne donna maa min gasi la, ni tile in na, n bɛ hakɛto ɲini o tigi ye. Ko k'an to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye kɔni, donsoya sababu. Ne d'aw ye jigiya bulon ka ne don avion kɔnɔ. Nɛgɛ karafe ko k'an to Manemore. N b'o barika da. Nɛgɛ karafe k'a k'an to Ntale, k'a k'an to Dankun. Na tun bɛ den kuma in tɛ caya. Madu ko ko ni jigi Jibi mɔgɔ b'i la k'a b'a fɛ. Aw ni ko aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Dankun kɛnɛ tako wɛrɛ kɛnɛ kan. Dansɔgɔ, aw ni ko. Den ni sedu den a barika ka n sɔn ka tila k'a fɔ ko kana da fɔ n y'a sɔrɔ jɔn sababu la e a barika la la den de a b'i den larabi n y'a sɔrɔ jɔn. Jinɛ la ko la diɲɛ tɛ sumu ɲɛba cɛden nu dɔn dankun kɛnɛ fo ma diɲɛ tɛ sumu ɲɛba.